Oko ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali kwa kan ka bele jele fo ku walimando hali wajabate ka do kabini kunungo fitiri sallengo fe ni sanje nani damina Bamako hali bi abaraka tuni wajabate ka do angunjoro lembe samyala ana la deli samba kulemi na shurula Bamako akashuru anga chige bugu fie bela chi bike yoro wo yoro ni sanje ngasi wajabate ka do kala deli samya nyumana on zigira anga keneka wajabate anga furuna anga daba ona kasebe furawo anan dabarai sabula mi vana chikelaw yi ibi ka furu kono ibi ka nago kono wajabate ka do ka kuna funi jele soro arjoni bi krefe ka soro matoro o ya an vana yi an vana bi senegalaw demo kosobe o ku jija furu ka chike wajabate ka do ka ala dele sakana u fana te kwali kuna funi jamana fanwo fan ni kuna funi be obi dawtlo kan samba soro nega jarake ika do fana abirlembe molo ni kwari furu bengono aba wolu chuwe ma aba wolu kwani che kaka sanaga de abi sele ko nge sanwo san nega nyo bora kile benzora ya jara sanglo wasengan sangilo sanwo san kadi amel jagte alebi negawla afana chikelay wajabata alebi fara aunga minye bi kuna fone ninga sarada seba fura seba koro bolembe suma ya dalidu Bamako na lamini amel jagte karam ko bangara mbala tuko bedi wajabate ne be mbolo karikado bi boni sebenye seben mi nuka ma le matin sokomada seben fura ni abolu ko shiye keme duru bi wolovla ani wolovla wajabate ma mi nya seben atwa de ko musa boli musa ako kunti di kundigi ko asimu goita ikado somingele konindo ma chaman defe ani kanubo ni lapasabo wajabate ka fo aiwa mi nya masakesigi natai ikado asimu goita ani kambo kada kudama dokan minye ayera kuma chuwe afalina surasi kuma gelemba ani kuma jale asimu goita aye chama mbola kuma kamagan wajabate ka don hakilina ani nyetaw ani debalukura minumba bulu kanyesi jamana ma o chama mbe halikada minye kosaina sandare kai sirakura mi no kanga bo ikado dabada ya folo kilometri keme bisaba ne shegi oye damatamana jigibayo yi o temene ngofe kai kaufe lycée public kai o mi mina jo o fana jigibaye o temena ikado minye minaye dokotoro mina chamandira hôpital Fuseni dawla kai kaufe o fana damata hakili nayi tumutu ikado balondaro kura sigaso moti kai nimbele jelebna ke balondaro kura yi nenga kla kadaka bana sojo atete bugu so kadi sorasuma so banani o yani o kasi lycée tane saba ikadon o hakilina be asimu goitala ko jo jamana kono ikadon minye lycée fla before mako excellence olu binake ikadon jamana yoro chamana no yi boy minye kai kaufi université tumutu gawo sigaso bajangara jamana kundigi minye asimu goitaye ma kidenti se kanibele jele ke ni fendi kono sebade kala ko ni nyajira asimu kab masake nyini atotoro pango kele ani nyewawa ni laidu minun dile do katafara aye ko gelemba minunge jamana kona anaye cheya minunge bojabate ni bela jele mana faranywanga bila hak minye masakaya dulokiba asimu kanga do akana chamanje fanga ambodela ni sharia wu katase jesege nani jamana waro ma ulu kelembe ku wadala nga ni maminye jetemineke ibaye CNT ma do bo ulu kono minu nyera koni nkona kapuma sabula ibaye ulu kuma minu vo kafo ma do be minu ngoni bi labe kakake asimu goita aka masakaya ikado anyini ni barawo ana fero mai nzoro la Amadu Gilbert Maigada sabane kala ko oyekuna foni dido ke ay wa kenyere yi television do chanve ni nguma mborada o ikado mami bi koro obi Hamidon ako wuli ka jobulu ka jetemene o ere ki boala malide chamande be maliko no maliko ka minu ngoni ngal lanyine de asimu goita
aki kambo jamana kundiga nofe jango demsenin kunda hali kosena demsen jere jakulu chama vara la nyanga ikado lu ko nimba fe ka fara nyanga di buluda ka deme ni deme buluda mi se ka to masaka sigi nata mi nyekele asimu goitaye ani kambo ka ke jamana kundige sebani kala ko akanga ke ayi bara minu ndamne che ya wale minu ngera fe jamana boli mi ngera dinga kono ani aye che afuma minu vo jamana yere makanyeshi ikado aywa mali juguma sebani kala ko nayi ni mbwa la be ni jamana indara bi politiki ma do tege ikado abikena fo sanjukoro woshi sabula fongo fe no kera ka konni ngonye abela jele bi daji politiki ma ikado ale ci jonkula ka jamana nana masumale barakele mi nyewuli ka jo ani nyeta minu ngera absinga abela jele la kuje katakata de to mu mafufalaki sebene kala ko no yibwe asimu kanga ke prezanye ka so ka mbi doni na kobi ma yere te jamana kono bi politiki mana ani chepumba werela kibise ki bolongo ni nyesho maka fo tarafatani yere la bil hak ikado ni ngoni mani kambo bi abike prezai ako ma do wara kosobe jango politiki ma kono ko ni ndewo politiki ma kono ndeble jamana kono ka fo karsa mi blani mo jigi dele do aka wala ma kapuma bi se mola o mate sebona galo ko asimu goita akangi kambo kada bara bawka laydu minu ndiledu mi nye malidu nye ikado afleka ko minu ndamna ka ndege mina na nyuru jamana ka mvanya ka nja geleya amana ta nye yoro ni ku ye malidenye baba nye waki laje o sababu ye chemi nye o ye asimu goita sebani kala ko opuma president nata ayara ko ninga suma ayara kasuma akapmu anaka kewalo ikado abere benedu nga laydu minu nda kosaina anaye kuma ba minu vo kosaina okoni ba jira ka fo fedo ba kono onzo mi nedu alawo anzo mi nedu ala wa ondun labenedu anako alebi kai wa asro anya kai amena awo hala ma wardi ayre ukani ni photo manya photo mi mbora journal ya ni de photo nyumai ani photo mi mbora irushi jamano de kan dashi kwa filo do kanye netanyode etajme photo mu mena nyakoro ya irushi jamano photo lete ni photo ni manya akadobo dashi na sa di inu ana demseni jini ta dashi yereketa acha mai fiu atigable ukafa kwa ka dashi akatoka di kosobe akatoka dashi di kamale nyumani do wajibate semeni kala ko ikado politiki mo tatoi sabula mi nye jamana shara bolo ye ni oluta ku bamba korole mi no kera kabini sam na 192 oburuna ura inana ni yele mabacha manye jango shara kese dobe article 155 article 158 oye kokurai jango katase jamana ere ikado shara minu ndale do wote kula okomi ma code electoral akonu numbela jele bembene do ka jira kafo ni manye kafo yesorasi fama ye ibolo bi furu bachala ni ba fe ka president nyini kalunani o debi dima yani ado che yana kuma ufoli che kalunani ibi demisioni o koro de ibi singa sorasi fini bo ka dati tai kafo nyini nga awane kambole do masaka ya nofe inafo amado tumani turi aka chugo sebane kala ko akopuma kena furalo asimu goitai na yere ni ya mine na galabu kerala ikado malido ngoni labino do ka kono ka fa monsieur le président ningunye sebanye anye mimbo le matin kono sogomada info matin sogomada la kuna ko la karamoka to ko sabako menye jamana kuntiki colonel Assimi Goita karamoka da batungora kunu utukalo kle gale atuntara tama mina rusi jamana la ko masegin bolodara sebeni kala ko ani jamana kulu fan fetara rusu fe karamoka da batungora unyuma tara to mona unyuma sigina ninga na on refana nyuma soro jamana ngona sebeni kala ko ni rusi tama inaje akara bafani kliche sabo ni ya laje jamana bina ni kono to tun wolelembe mali jamana kuntigi ayera keneka fiye ma wuli belajele bolo bi kuna minena sabani gala ko karamodo batungora minyi Vladimir Putin ye no yiri suka masake jolemba jiye kono masake mi akumashite che karamodo batungora alede ko ni wele black rengrani yala jamana kuntigu nga minyi colonel Assimi Goita tai colonel Assimi ne ma ye ni somin keneka ateke sabani gala ko Assimi ka ye abi tamasere chaman fo sabo ni ya laje jamana in kono
kɔnɔ bi karamɔgɔ daba tun kɛra funufunu caman wulilen bɛ Mali nɔfɛ Vladimir Poutine kɔni kɛmɛ ka don an n'olu cɛ k'a yira k'a fɔ dannajuguya min ye Mali ye k'a tɔɔrɔ Mali k'a lafu ale Poutine ale tɛ jɛn n'o ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Rusiw ye u bɛ se k'u an dɛmɛ ni seko ni damayira fɛn fɛ karamɔgɔ daba tun kɛra o baaraw ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ hali k'a da kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ ka b'u ka jamana kɔnɔ ka don Mali kɔnɔ yan karamɔgɔ daba tun kɛra bi an bɛ se k'an disi gosi sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛnɛ in a diyara kosɛbɛ sabu n'i y'a lajɛ min ye accord ye karamɔgɔ daba tun kɛra o tigɛ bila caman kɛra Rusiw ni Mali cɛ karamɔgɔ daba tun kɛra u bɛna wuli ka jɔ kɛ ni kana yɛlɛma don an ka ko caman na min ye dun ka fa sabatili ye balo bɛna fufalaki wa min ye an gɛrɛ ye ka taa bila taji la karamɔgɔ daba tun kɛra don n'a nataw la nin bɛɛ lajɛlen bɛna don Maliba kɔnɔ u ni ce sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Mali kɛlɛkɛcɛw ka dɔ fara an ka formation kan ni k'an ka kɛlɛkɛcɛw jami min ye kɛlɛ tɛ taa ni mugu ni kisɛ tɛ min b'a to u bɛ se ka doni ka don Mali kɔnɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna ye tuguni don n'a nataw la min ye colonel Assimi Goïta ye karamɔgɔ daba tun kɛra n'a dumaya k'a fɔ k'a ka taama jara min ye kabini a sigira jamana kunna nin y'a san 2 ya kuma deli ka bɔ ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɛra a ka bɔli fɔlɔ kɔni o kɛra tare ye o kuma min kɔni ye jɛrɛjɛkulu caman bɛ yen parti politique minnu kɛn bɛ k'u ka turukala munumunu ka ɲɛsin a ma u y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi a tɛna se ka don Mali kɔnɔ ten an ka bɔ dunu ni bala an ka taa kunbɛn k'a daminɛ aéroport Modibo Keita la fo ka taa bila a ka so fo Kati sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɛra u ye nin labɛnw sabati ni k'a labɛn k'a yira k'a fɔ jamanakuntigi diɲɛma bɛna ye k'a fɔ a ye fɛn minnu kɛ Rusi la a jara Malidenw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa minnu ye nin ko in labɛn karamɔgɔ daba tun kɛra min kɔni gouvernement ye a nan'u wele k'u deli k'u ka sabali u ka sabali karamɔgɔ daba tun kɛra ko sabu min ye lakanako ye hali bi a ma kɛ sababa ye Mali kɔnɔ colonel Assimi Goïta bɔra ka taa cɛ gɛlɛya min kɛ maa ti kotogo dɔn hakilina jugu tigilamɔgɔw kana t'u ɲami jama la karamɔgɔ daba tun kɛra o ka ca fo ka dama tɛmɛ min y'a ka taama ye k'a don galama la o kuma min ye jamana gouvernement maaw ye u ko nin ko labɛnnaw ma k'a ye sabali o kuma k'aw bolo da aw dusukun na ɛlɛ ni ŋaniya ɲumanya min bɛ aw la a dɔnnen don jamanadenw fɛ o kuma bɛɛ ka to so ayi journaliste Seydou ninnu olu t'u to koyi olu kɔni hali Assimi ye marifatigiw bɔ u bɛ bɔ koyi nami kwalew de don olu bɛ ye olu bɛ taa de fo président yɛrɛ bi tɛmɛ yɔrɔ min u ka ye de o tuma f'u to ka papier n'u ni fɛnw sɛbɛn k'u wa waati nami don sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɛra kangari dara Malidenw ye o n'a ta o ta maaw kɔni jagɛlɛyamugu ta ni k'a yira k'a fɔ n'u bɛ gosi ni marifa bɛ ci u la karamɔgɔ daba tun kɛra ko Assimi tɛ se ka bɔ Rusi la ka ni kunnawoloba ta ka Mali sɛgɛrɛ Assimi bɛ tɛmɛ ten ko maa ma bɔ ka tigɛrɛ fɔ a kun min ye jamana ɲɛmɔgɔ ka kuma ye karamɔgɔ daba tun kɛra e k'o mɛnna fan dɔw fɛ de sabu n'i ye jamakulu ye o kuma min ye k'u jɔ sira kɛrɛ filɛ karamɔgɔ daba tun kɛra ka tigɛrɛ wɔrɔwɔrɔ Assimi kun k'a yira k'a fɔ colonel Assimi Goïta an b'i kɔ an b'i sa i nɔfɛ vive Assimi i ye Mali président ye kunu tema dɔw la dɛ a sumalen don a tɛ kuma a laban bɛ bara dɔn yan o n'a kɛra président don o don bara bɛ fɔ n'a mi yaara n ka jeni o bɛ fɔ dɛ a bɛ bara dɔn sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɛra min ye colonel Assimi Goïta ye a kɔni kunbɛra kunu min ye nisɔndiya kɔnɔna ye ka taa bila fɔ Jabala la Kati n'i y'a lajɛ min ye Assimi ye a ko bila ka suma tere man ɲi ale taara baara min na Rusiw fɛ yen karamɔgɔ daba tun kɛra k'a ko bɛna lajɛ ji ɲɛma jɔlenw la o kuma a tɛna kɛ ko mɛn ta ye dɛ don n'a nataw la kuma o kuma fɔra accord kɛra karamɔgɔ daba tun kɛra Malidenw bɛna jaabi bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kisɛ kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Saba Balo ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate taamaw tɛ kelen ye ayi tilew tɛ kelen ye jɔw tɛ kelen ye masakɛw tɛ kelen ye abada nin bɛna hakili jigin o sanjaya la Ibrahim Boubacar Keïta a bɛna ka bɔ sini don min u ko avion falen don sanu ni wari la i da se bɛ jiri ma o fana kɛra yan o ma mɛn yɛrɛ 5 millions de dollars o de fɔra o tɛ avion fa ye a fa kunna don maa na o subhanallah an bɛɛ ko a ye segin de ta an ka taa n jɔ de a bɛ suru segin de kɔnɔ awa a journaliste Seydou ninnu u kun b'o fana na mɛ dugu bɛ sira dɔn ngolo fɛn tɛ bɛ kun na u kun b'o fana na nin nami ninnu kɔni maa o maa mana na aw na m'a f'i ye nin ko in wari ko in ma nɔgɔn
Boji bate ne be mbolo karika do mbi boni sebenye seben mi nuka ma le scorpion bunde ni ngome aboli ko chien ba fla kemefla anifla boji bate ka do ministre mi na be jago kuna ni nye ko dondere wa jaka gele aja minedo boji bate ka do mato bi kuma ngunu ninga mada ni ministre mba da kene katandara boji bate sabula ika don disira na ne do fe mi nga ma glani dedo opuma ni kawale ka do lubita ni nywanye ma chama ndemena ni nyoro ina uya namu kada waneta namu ministry mi na be jago kuna atwa de kum Musa Alassane Diallo aba donyoro lawo boje bate izuni ni jago kala ba ani nafolo ni mbebe fakili bakili ministre de l'industrie du commerce boje bate ka don ayi wuli ka jobulo da Musa Alassane Diallo atara fasola mi nye seguye ika don segu kerefe dugu mimbe nanga awoso koro beglay uko dema ko sukala boje bate ka do kuma min na sira sukala la boje bate yangadi yenye ishinu wawo ifarafi wo barakela fonvo be boje bate ka do ani nyema minu be chama karabati foni ka dakoyi boje bate sabula ayen dori tege de daw tege ngami aya jira kafo jamana miliyar binani ani woro jamana o deta ko do sukala la uko kuba sara boje bate wari ndambu kana amasara kele boje bate ka do toromonyo mi nukanga di jamana ma no ye aywa fiscalu ye boje bate otesara okiboy dividend jamana kanga tuno minu nzoro sukala la boje bate otisoro boje bate wari era mi mbi soro sukala la sa kalu tan fla wari mbi doro tmai abita yoro tmai wari mbi keke tugo tmai na odonde wari joli bi soro odonde boje bate ngaloni namara kileme kasukala fatew sanjoli joli ikado shinwa ni malido ngelembe ni chake daina boje bate baraka jamana joli mi wati do serasa jela ka fonyoanye Musa Alassane Diallo ka kuma fredo ministre koni amadoda doka boje bate ka do kadiriba minumbe dununi bala uyo minda ka ministre kumbe adunu wala utunu nawo sabula jela mi mbaraka bwada ako nunu nye leidu minda jamana ya akacha boje bate sanjulu joli utunya jira ka fofuru kura unabi minye awa kana shukri onasene boje bate opumate kadaka awa ikado soroni barabulo minu nganga ke boje bato opumate okunya ajira kafu na dukolo bulugu ka yoro kura ushen boje bato opumate opuma sukala resi kunya muni si kungele era mi bala male donga na dese sugoro la sangosa boje bate jamana bi sugoro na fulo mi mbo kata sugoro sa jamana ko fekana ka sukala balole to alama se ko fa izini bele bafla boje bate ka don male de bi sugoro mi do hala takla sukala dese le do akoro opuma izini yera dunzigi kunya muni na fa bala. On veut des responsables comme ça. Nous, on veut des ministres comme ça. Non, au théo. C'est-à-dire, mi fait d'offier. Moi, je vais te tchawochaye fama ya keka. Ngera ministre mogo tala nana toko nyini dila. Ne bi toko dingi. Moi, je vais te celui qui va être un bon ministre. Oui, Willy Balido. Ministre nous nana nous tara yala ni yoro no bi dokuru. Ebe mouvo. Mais ni, Sanjoli Bangi. Amago glani lo gaba Sanjoli Bangi amago shitambe lo bula yaro kwani ibe avolo mindini ma ni jala tiens passe Ashim ika ministre yela man nyuma doflani ça c'est une bonne preuve boje bate ikado ayun dori tega fu yengami ako jamana ngono nama tiefo nywanye ma warati bo jamana ko kakana tiefo anye boje bate nama nyom blasira ma tna blasira ako sukala sigi furada makana bla bila akara jigitige di boje bate wati do sira sukala abi nyenabo walma abi dabla na le ko ni ministre boje bate ale mana ministre kama ikado war nyini ale mana ministre kama nyini nga ikado aywa minya hakla kurai ale nana de baraka ka togo nyini sabula ni sorodu boje wate ale doke sorola sanjuli joli bi bangi kuna boje wate ka do war ku dawi akwami doni na ko bi boje wate opuma wuli ka doka boloda ishinu wo imalian wo nyema be sugoro gla izuni na anga nzi kapuma gelani mi wole flo milliard binani ani woro faso nyoro o kada kana kai ha Musa Alassane Diallo tout de suite j'aime ça moi j'aime des responsables comme ça. Il faut l'homme à la place qu'il faut. Mesdames et messieurs, les travailleurs de l'usine, Soukala, une usine, non, autant des bléos. Ni kani fakatola, il va se renveler pour damer cette tabali du goro. Mais non, autant des blés. Allez d'où lui, il s'en fout, allez t'y enveloppe. A pas boulot, on est yigi nyegoro.
Wa majade. Amaja. No majade. Sabani kala ko ni mina fusaya izuni ma. Sabula fiyen ni fiyen min be ni bele jele dadunaka. Ministre Musa Alassane Diallo ya abarakulondi po. Wajaba te ka do tali nyefe. Wuli ka do kuraw ni hakila kuraw bina dukula. Sabula uba do bil hak. Chem mi vleni. Wajaba te ka do akida ki kandige. Sukala kono. O yoroni gele. Ningunye sebani. Anye mimbo le scorpion kono bunde ni ngome. Jeka pip kaka firfan la kodo nege kanye tan flasera bamako kafo jiginew ka bonya masegi be awye Wajibate namu mbala chugo be karamu ne tika do jona le soft sabanikela atoka yoko Amadou Sekou Kanté karamu da batungora ako minye minisuma ye la kikala okatali karamu da batungora damna la sabanikela ko benga kara wati munka no de ye utukalo odamna ye minye kosoni kaso be che doni ako kunu bara nundo na sabanikela ko ako minisuma ka minon cheli karamu da batungora bi talike minka ode ye benga ye Mali aleni Nations Unies ka benga no ye résolution 2690 sebenigala ko ako Mali nyemaw de ka langini do kramoro batungora na dumanya ka fo kuma yi afora ka bola do menisiban na kunye minye jamana kono anyina na kunko kramoro batungora aminye akilina wore obolo dalimbu fe sabu na dumanya ka fo ke che batani saba u kana Mali deun deme ka bo jadisu bolo ulu ta to kembe ko wore sebenigala ko an ka jamana kanu kembe jakeroy nin kanu ke buru jakeroy Raboda batungora nu maseku na kunyana ba ukuka minon chekata nu bita uye 2 minutes ni 2 minutes zora ukatala be ati ya dase mejirimo unu de ngata kramo dase mejirimo wala unu kachana bida uye 2 minutes zora una bekata nam a chinois a japonais a coréen ubna anja yele mo walla ubini ga anja yele mo ma ko mayne nunu amanje bana ko sugu bede bula sige endu dewni chinois dewni a de sugu be ba ko unu de ngata de utule andu sebenigala ko ramo da batura minye jamana nyemawye barakura munundo na aidala ka fo minisuma ko ni kramo da batura kungame ka kinna dota o de mina munu bubulo o magote mina munu na ubulu bla minye fere sugula e bay ka fo Mali de munu mago bolo be se kulu santu ko mina sebenigala ko jamana nyemawye aira ka fo o tikeble o kuma ununa ni mino mina ye o ka barako na la nubita kramo da batura ba beche gata o ka mobili occasion wo o ka pina seguru wo akelen to Mali to kolokan sebenigala ko ako nin koyi minye anga ministru ye na wada batura oni Nations Unies ka chide munu be jamana kono e bay ka fo yu sigi ninga ni kuma fu nyonche sebenigala ko bara era kun folo damna na kunu sabu ni ya lajo ka blende ka tablo ka mobili kala ka mobili worola na wada batura nunu bela jelen tara nin ku do kariko kono e bay ka fo bororo na ku ka sigu borola sebenigala ko ako ni ya laje minye minisuma ye o kuma nyuma ya min kaduye ka ira ka fo tatola min ko ni mobili koroni ndo ko di doma anka jamana marabo ko abada kalashiko kuma tala anta nyuma ya fable sebenigala ko nyuma ya dan Mali do ninkishile nu desara ko kamba ko tuka bolo fenwala sebenigala ko akoni ya laje minye blende ye mo da batungora bamanchi do tumbolo bolembulu no fe jamana koron fe bolo la ako o baran ko ni otina keble ako ni ya laje ko avion mo da batungora katable ko marfa jatemino ya yira ka fo min ko ni minisuma ye nu be to bu yolo ninka di do mo fu wal maka feruluma otike sebenigala ko andafe ako jamana nyemo ya yira ka fo mo da batungora ka damina kunu utukalo kile gale fuka ta fasa desamuru kalo kile bisabani kile min ko ni dongo doye minisuma ko ni kargo buka mina noche tibenigala ko fota mina na tara yoro mina min ka du yo ko kala ye nonte atina to Mali du koloka sebenigala ko ukatana e kurwari walma Senegal nam ulude mako bala sebenigala ko nam kromo do akoni minisuma boro Mali la Mali bina ke tukodi ako Mali bina to adakambolo kromo do batoro Mali do yemin ngania Mali bina to de bolo ako atina ke dakan juguye sabu barkani ka tali kromo do batoro manifu jorola ka sira o kuma min ko ni foi mabola wa ali minta minisuma no taraga bo Mali kono foi te boala sebenigala ko akoni ya laje min ye minisuma nyemaw ye ko ni ko ni nimisa belele baye ulu kun min kanu Mali ko la kromo do batoro ko Mali nyemaw mason u desaradi nu kun sera ni tun tafo ina na ma de makaso ibe ka ko ke baluke ma ne ta te duye ko ni be ta ka boyene sebenigala ko
a ko minisma ka tali karamɔgɔ dɔ tungara nin kɔni bɛna kɛ dusukun kami belebeleba de ye nka a bɛna kɛ hɛrɛ ka ɲɛsin malidenw ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ safti kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate naamu fali mana kɛ balabilen ye o t'a kisi doni tama fiyewu Wajibate n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali horizon min ye Lamini Bagayɔgɔ nin y'a ka fasiri ye ko cogo di sɛbɛnfura in Wajibate k'a dɔn bi ko m'a bila bɔli la sabula i k'a dɔn nin y'a bɔli ko siɲɛ 244 Wajibate k'a dɔn politiki bunako kan Wajibate danabaliya n'o kasira ka ban siga na i k'a dɔn u bɛna jɛkulu kɔnɔ Dabajawara Ndwama Dabajawara Wajibate k'a dɔn awɔ parti politique min n'ale kun y'o ɲɛmaa ye n'o ye parti RDA ye Wajibate k'a dɔn awɔ Ndwama a bɔra jɔyɔrɔ in na a ye ɲɛmaaya bila o yɛrɛ k'i bɔ a la parti a maakoloma 3 Wajibate i k'a dɔn Araki Talaba la u ye olu bila kɛrɛfɛ mairie la fɔlɔ k'a lajɛ sabula u ye sɔsɔli dɔ kɛ awɔ parti ka sariya bolo la sɛbɛnnikɛla ko ɲɔgɔn ye de kɛra ɲɔgɔn ye min kɛra kɔsɔ in na bɛnkan ni hakilina minnu dara ne Tuama Dabajawara ale min ye parti RDA ɲɛmaa ye Wajibate a yɛrɛ de y'a ɲini koyi k'a fɔ de ko gɛlɛya b'a nɔfɛ walima ko a gɛnna o tɛ dɛ a yɛrɛ de y'a ɲini k'a fɔ ale b'i lafiya bɔ ɲɛmaayaso la i k'a dɔn a ka di maa wɛrɛ ma sabula i k'a dɔn ko wɛrɛ b'a kun ka i k'a dɔn a kan k'olu ɲɛnabɔ o ni parti baara u tɛ taa ni ɲɔgɔn ye o kuma ale b'i kɛ kɛrɛfɛ mairie ye Wajibate i k'a dɔn ayiwa min ye député kɔrɔ min kun bɛ parti i k'a dɔn n'o ye vice président ye Assemblée nationale Alhaji Baba Haidara Wajibate k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ ayiwa Ndwama Dabajawara lettre kɔni dira masa n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ kɔni y'a jira ko a bɔra parti ɲɛmaaya la o kuma sariyaw de b'a sɔsɔ sa sariya minnu b'a nɔfɛ a tɛ kuma bilen parti to a la ni ɲɛmaaya ye i k'a dɔn a tɛ kuma kunnafonitigi fɛ ni parti ɲɛmaaya ye bilen Wajibate k'a dɔn fɛn o fɛn n'a b'o kɛ sa a kɔni b'o kɛ parti tɔnden gansan don ɲɛmaa tɛ bilen o kuma hakilinaw ani wulikajɔ minnu bɛ ta Wajibate k'a dɔn o tɛ taa Ndwama Dabajawara fɛ sɔngɛrɛw ma o fana k'i bɔ yen i k'a dɔn tɔnden dɔw bɛ yen i k'a dɔn ayiwa min communiqué fana kɛra Alhaji Baba Haidara fɛ n'o ye bureau national ye a y'a jira k'a fɔ maa saba bɛ bureau kɔnɔ Wajibate k'a dɔn olu jalakelen bɛ sabula u ye sariya sɔsɔba de kɛ Madame Jara Araki Tala ale yɛrɛ CNT maa ye i k'a dɔn 9e présidente do Hamadou Maïga n'u k'a ma ko Bori 11e président do Kuje Jataraure secrétaire à l'organisation et mobilisation ninnu bilalen do kɛrɛfɛ mairie la fɔlɔ Wajibate k'a dɔn ayiwa u bila kun ayiwa sita ni sita tɛ kelen ye ka sababu kɛ dɔw b'a la olu kɔni dara kuma min ye kɛnyɛrɛ ye radio ani faso ka radioso la u ye kunnafoni dɔw di ka sɔrɔ parti mu yamaruya u ni parti ka bɛnkan tɛ u y'o kɛ u yɛrɛ ye o kɔni fana k'i bɔ a la Wajibate k'a dɔn a bɛ ka waati jan bɔ u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la fara ɲɔgɔn kan ba min kan ka kɛ RDA duba bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan Wajibate k'a dɔn maa dɔw b'u la minnu bannen don o fana ma Wajibate u t'a kun dɔn sabula parti ka kɛ kelen ye RDA ye duba de ye PIDS bɔra a la UMRDA bɔra la faso jigi UMP bɔra la ni RMC Malikanu Wajibate ninnu bɛɛ lajɛlen weleli don ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ dukila ye article 53 loi numéro 0547 min kɛra août kalo tile 18 2005 Wajibate k'a dɔn parti politiques ka bɛnkan Mali kɔnɔ wulikajɔ ni jateminɛw de b'a kofɔ Wajibate k'a dɔn taabolow de b'a la sariyaw de b'a la o kuma o labatoli tɔnden bɛɛ fɛ o ye wajibi ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ko Seydou Jara Seydou ko Alu Bubakari Diallo karamɔgɔ daba tungora a kɛmɛ ka kuma min ye Nigérikaw ka gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Alu Bubakari Diallo minitigi don a ko bana don politiki ma don ADP Maliba karamɔgɔ daba tungora n'i y'o lajɛ o président d'honneur don a ko min ye tɔgɔ b'a la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Alu Bubakari Diallo maa min don a mankan sumalen bɛ kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ ka
affaire ka ca jamana kɔfɛ kabini fanga sinkɔrɔma cɛ kɛra karamɔgɔ daba tun a ka kumaw man ca nka zena alu Boubacar Diallo karamɔgɔ daba tun na kɛ ni ko doya a dabali ban ni ka sɛbɛkɔrɔ tɔrɔ min ye kunu a ka compte Facebook karamɔgɔ daba tun a ye kunnafoni dɔ bila o kan kunnafoni bɛ tali kɛ min ka Mali ɲɛmaaw u bɔra ka communiqué min kɛ k'a yira k'a fɔ an bɛ bɔ CEDEAO la sɛbɛnnikɛla ko Mali bɛ bɔ CEDEAO la cogo di n'i ye CEDEAO yɛrɛ lajɛ min kɔni CEDEAO k'a sigi sen kan Mali yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ de bonyar'o la a ko Niger kɛlɛ karamɔgɔ daba tun k'ale kɔni bɛ min fɔ malidenw ye o de ye kɛlɛ kɔni kan kan yɛrɛ minɛ karamɔgɔ daba tun sabu an bɛ diɲɛ dabolo min kan bi o tuma min kɔni sɔrɔ kɔni walankatalen don ka bila ɲɔgɔn na a ko bɛɛ jɛ fanga démocratie don bɛ jamanaw kɔnɔ a ko kumakan ye fɛn min ye coup d'état kɔni b'o sɔsɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye jamanakuntigi a ka garde corps ye karamɔgɔ daba tun a ka danaba maa min kan ka jamanakuntigi la kɔlɔsi a n'a ka denbaya o bɛ kɛ sababu ye ka jamanakuntigi minɛ cogo di n'a ma ɲuman kɛ a b'a ta ngɔnɔ man sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun n'i y'a lajɛ a ko nin ye seginkɔ belebeleba ye alu Boubacar Diallo ka kuma don a ko sabu n'i y'a lajɛ bɛɛ jɛ fanga karamɔgɔ daba tun o kumakan sariyaw de kan ka bato n'i y'o lajɛ min ye mandat ye n'a taara k'a di maa min ma jamana ale ka kalafili kɔnɔna la o kuma kan k'a ka baara tɛnku ka s'a danna a ko waati ani waati ka fanga dafiri a ko farafinna bi taa min ye an ka yiriwaw ye karamɔgɔ daba tun nin b'olu bɛɛ lajɛlen don galama na nin bɛ segin ko kofɔ a ko bɛɛ jɛ fanga n'o ye démocratie bɔra jamana minnu kan n'o ye nansara jamanaw ye k'an k'an sigi k'olu lajɛ olu tɛ nin coup d'état ba in kɛ a ko min kɔni ye anw ka sɔrɔ ye karamɔgɔ daba tun waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de bɛ duguma sɛbɛnnikɛla ko alu Boubacar Diallo n'i y'a lajɛ politique bonnakun kan o tuma min ye jɔyɔrɔ sabanan belebeleba sabu élection présidentielle tɛmɛnen a kɛra jɔyɔrɔ sabanan ye RPM ale ni URD kɔfɛ a ko maa min don maa denni tɛ alu Boubacar Diallo a ko nin ko in kɔni digira ale la min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye n'u ma se k'u yɛrɛ minɛ karamɔgɔ daba tun ni ka bɔ ka communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ putisiw dɛmɛ a ko o t'ale fɛla ko ye o tuma min ye Mali constitution kura yɛrɛ jamanakuntigi bolonɔbila kɛ min na juillet kalo tile 22 n'i y'o lajɛ ko kɔnɔ kuma bɛ min fɔ article 187 o de ye ko coup d'état kɔni Mali kɛmɛ k'a kɔn Mali ye fɛn mun kɔn ko mun na ko Mali bɛ tugu maa wɛrɛ ko fan wɛrɛ fɛ karamɔgɔ daba tun ko ye sariya sɔsɔ belebeleba ye o tuma min kɔni alu Boubacar Diallo ye o tuma k'a bɛ min fɔ bɛɛ jɛ fanga kɔni an k'a tɔbɔtɔ farafinna ka hɛrɛ b'o de la Mali yɛrɛ ka hɛrɛ ni kunnawolo b'o de la n'o tɛ k'an to fanga senkɔrɔma cɛ la k'an bɛ su k'an yɛrɛ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Seydou Jara ale ka sɛbɛnni don sumaya dalen don i tɔn ka tezara premier min o bɛ bɛn karamɔgɔ daba tun n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la bala cogo bɛ di wajibate k'a dɔn n bɛ n bolo kari ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Afrique Info wajibate k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan sɛbɛnfura in i k'a dɔn kabini uti kalo tile fɔlɔ i k'a dɔn a sɛbɛnna wajibate an bɛ donni minɛ i ko bi cakɛda dɔ n'u bɔlen don a b'a fɛ ka Mali dɛmɛ u k'a ma ko Badenya Groupe International SAR Mohamed Doumbia ale de ye cakɛda in ɲɛmaa ye wajibate k'a dɔn u ni Allemagne jamana cakɛda dɔ bɛnnen don a kan jamana ɲama ani k'a don bɛrɛ la wajibate k'a dɔn tɔnɔ 2 sɛfan 1 a fɔ ko nin cakɛda in sabula u bɛ ɲama ta ka yɔrɔ fura wajibate k'a dɔn a tɛ fili u bɛ taa bayɛlɛma ni k'a kɛ i k'a dɔn fɛn caman ye kura bi bɔ a la angɛrɛ bi bɔ a la wajibate k'a dɔn tɔni caman caman tɔni 140 kilo don o don gazi ni carbone fɛn caman u bɛ se ka bɔ ɲama na sɛbɛnnikɛlaw ko ninnu labɛnnen don Bamakɔ Kati Kulukɔrɔ wajibate i k'a dɔn ni se don se b'u ye sabula i k'a dɔn u ye jate min minɛ min ye wotoro ye o 600 bɛɛ ni 280 minnu n'o ye belebelebaw ye camion 60 wajibate minnu bɛ goudron fura k'a jɛ ka ɲama bɛɛ donni wa ɲama in datɔ fana a kelenden min bɛ bɔ duguma a bɛɛ lajɛlen bɛ donni ka taa se usine na usine b'a bayɛlɛma u ko ni olu ka baara in dɛmɛna min ye baarakɛla 902 wajibate k'a dɔn olu de bɛ taa baara la muso 60 fo muso 100 wajibate i k'a dɔn nin bɛ kɛ sababu ye baarakɛbaliya ka dɔgɔya kosɛbɛ Badenya International a PDG Mohamed Doumbia a ka danga Ablaye Doucouré wajibate u k'u ni Canadiens olu de bolo bi ɲɔgɔn bolo Mali ɲamango i k'a dɔn fura ka se ka sɔrɔ a la yɔrɔ ka fura k'a jɛ ɲama ka kɛ nafa fana ye
mina min b'u bolo dakabana minɛnw don u ye taama bɛɛ kɛ service da fɛn o fɛn da kan ka don a la u jɔn bɛ Adama Sangare ka da la n'o y'i bolo nɔ bila sɛbɛn na kaban Jabate o ye baara daminɛnen sabula jamana u ni faama caman kumana minnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ olu jɛlen don ni baara in ye min y'a directeur technique ye o de ye Martin Ali Berté Jabate i k'a dɔn a ko GIE fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ n'u bɛ ɲama cɛ walima ɲamanbɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o kɛn bɛ degun ye minnu bɛɛ lajɛlen lafiyara sabula olu mɔgɔ bɛ ɲama de la k'a bayɛlɛma Jabate k'a dɔn hectare 34 o de b'u bolo titre foncier tiɲɛfala usine in bɛna cogo ye sɔɔni Jabate o tuma u mɔgɔ bɛ jamana den bɛɛ ka dɛmɛ na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Africain fo kɔnɔ a ka bi bɔli la le Ouagadougou sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye ko Abdramane Sissoko ko an ka taa maison centrale d'arrêt de Bamako an ko a ma ko MCA sɛbɛnnikɛla ko kasobonba kɔnɔna karamɔgɔ dɔ b'a tun ye mandi kaso yɛrɛ tɔgɔ mandi a ko min kɔni adamadenya hakɛyaw tabatɔli tɔn an ka jamana kɔnɔ n'o ye CNDH ye o ɲɛma kɔni arajoso dɔ la a kumana a y'a yira k'a fɔ n'o ye Agibu Buware a ko n'i ye Mali kasobonba lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun a jɔra tubabubilenw olu tile 1951 a ko kasobo in bɛ jɔ don min na a jɔra ni maa 400 olu de bɛ don a kɔnɔ a ko nka n'i ye Mali kasobonba lajɛ bi karamɔgɔ dɔ b'a tun maa min b'a kɔnɔ maa 3,600 inna lillahi la karajuna sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 3,000 bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tun olu kɔni bɛ waati la tɛmɛna sabu olu ka jugement ma kɛ fɔlɔ ka se ka kaso latigɛ olu ye n'a sɔrɔ u bɛ to yen walima n'u bɛ labila a ko olu ka jugement kɛbaliya kɔni kɛmɛ degun belebeleba ye a ko min ye magistrat ye maa minnu yamaralen bɛ ni ka jugement baaraw kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun n'i ye Mali yɛrɛ mun bɛɛ lajɛlen lajɛ a tɛ maa 600 bɔ wa o maa 600 yɛrɛ a m'o yɛrɛ sɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun n'i y'a lajɛ dɔw bɛ olu kɔni magotolen bɛ ka taa jamana ka baara wɛrɛ la a ko maa ko de bɛ an ka tribunaliw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko don o don maa 70 fo maa 80 karamɔgɔ dɔ b'a tun olu bɛ bɔ kasobonba kɔnɔ ka taa kirikɛyɔrɔw la n'i y'a lajɛ kiri yɛrɛ min bɛ daminɛ sɔgɔmada 8 heures o kiri bɛ to senna fo ka taa bila su 20 heures i b'a ye k'a fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ta maa 10 kɔ sɛbɛnnikɛla ko a tɔ maa 70 olu bɔra yɔrɔ min na u bɛ segin u seginyɔrɔ la karamɔgɔ dɔ b'a tun ni ka don wɛrɛ maa kɔnɔ a ko kasoladenw bɛ taa ni ka seginw de la o n'a ta o ta min kɔni mandat de dépôt ye karamɔgɔ dɔ b'a tun dugu tɛ jɛ abada ka tile bi n'o ma ta ka da dɔ kan ka taa dɔwɛrɛ far'u kan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kaso ye karamɔgɔ dɔ b'a tun latigɛ don a ko jamana sariya ni maa min kɔni bɔra sariya ni sancɛ i ka da la k'a fɔ min kan ka kɛ ko bɛ kɛ nka min kɔni latigɛ n'a nana a ma fɛ fana ko ka danajuguya ta ka kasoden sɛgɛrɛ ani lafiya dɔ ka kan karamɔgɔ dɔ b'a tun ani siyɔrɔ ɲuman ka kan ani dumuni ka kan a ko Bamakɔ kasobonba kɔnɔna min kɔni wamani ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya dan don jamana ɲɛmaw k'a fɔ k'u t'a kalama k'u b'a kalama dɛ min ye syndicat bolo n'o ye sanmaw ye olu y'a yira k'a fɔ nin kuma in a fɔra ka dɛsɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun n'i y'a lajɛ ko jamana yɛrɛ de dɛsɛra ko ye n'o tɛ ko nin kuma in kɔni kuma kura tɛ min kɔni waati tɛmɛnenw ye u y'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun n'a dumaya k'a fɔ ko jama bɛ ka caya o kuma ka kan kasobon o kuma caman ka jɔ a ko tiɲɛ don dɔ jɔra kɛnyɔrɔba nka min kɔni maaw ye k'u bɔ Bamakɔ kura ka taa n'u ye yen k'ale bɛ ko gɛlɛya de b'o la n'o tɛ kura dɔ jɔra yen fɛ o ka ɲi fo ka dama tɛmɛ kaso mana ɲɛ cogo o cogo karamɔgɔ dɔ b'a tun kaso ye a tɔgɔ man di Ala ka bɛɛ kisi ya rabbi kunnafoni filɛ an ye min bɔ Ouagadougou kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate n bɛ bolo kari ka don ni kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Tori Ibrahima Kulubali nin ɲɛ ka fasiri ye Jabate n'i ye musokɔrɔw ye ɲɔgɔn sɔsɔ la cɛɲɛ na kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɔra kundigiyɔrɔ de la Jabate k'a dɔn dolatan diɲɛ laban i k'a dɔn fɛn min bɛ sɔrɔ dola la ani bonya min bɛ dola la Jabate i k'a dɔn o man jan bilen balonda de ye ɲɛnajɛ ye ɲɛnajɛ min diɲɛ bɛɛ lajɛlen n'an ɲɛsinnen don a ma Mali kɔnɔ a kalifalen bɛ ɲɛmaaso min na o de ye Fédération Malienne de Football tabali gosilen don Jabate sabula FEMA Foot min ye wuli ka jɔ ye ani ɲɛmaaya falen bolodalen don utikalo tile 29 nata sɛbɛnnikɛla ko in daminɛ na candidat maa 4 de kun ganbɔlen don nin bɛɛ lajɛlen ko k'ale ka kɛ FEMA Foot président ye nka sɛbɛnfuraw lajɛra k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ sariatigiw y'u bɔ ɲɔgɔn na bɛn kɛra k'a fɔ maa 2 de bɛ yen olu de bɛ se k'u kanbɔ olu ka sɛbɛnfura dafalen don a gale min ye président Mahamutu Ture n'an k'a ma Bavi ye Jabate k'a dɔn ale président Ligue régionale football Tombouctou o fana n'o ye Sala Babi o fana kanbɔlen don sɛbɛnnikɛla ko
Amadou Mahamani Sango Seku Jogo Keita olu afora ko olu ko nimbwala ikado ma sharia fa sebeni kala ko ni mingele vle ni fana bina na damata kumai nga mana tige Daouda Dala kunungo commission électorale fédération malienne de football boje wate uye dossier ubonywana ninga jabi bokabi utikalo kile muga ani konondo minye abose isebe ni nche fla de binati kwada nywana fédération kola ma minu mbora la dossier kodo temoboro ma dafa shara de foledo bengele do fin minu nga fo shara sebe bele jile ka dafa sebe ke ko ikalo ni ngui nyere na sorola mo kakegu kumbe kleti gwa mo lable bebi bulongo nyashi bavie ma sabula ikado ni yeli ko ere kun volota ka laje wasa ikake nginyi nga candidat bojo bate ikado fo ka soro ikado club ni ligue olubi kofe bavie ligue régionale woro minye club yi mugani kele ma flana minye sala babi to ka chebo bojo bate ikado ligue fla club duru est-ce que vous t'es mabaya bon ubina shuko mo la tulu ko kembanga sala bi mbiri da wa fo bavie tabana ekoro bavie mais non mais ubina ninge manga boje bati semeni gela ko abande de mami commission ko ni ya ka kilna boka bi ka fo sango ani nginyi ninga kamale ndoi olu ni na ye kenenga sabula aiwa minyu kasema bora udafalende kuna fono dila ko nyu takenyi ningali wo nyingali abina manga wuli nunu mbole ala ikaro abina ke manga yalma sharakisa jumembu bwala ikado aiwa commission mimbe ko nyamala akadalu ani akila minu voledu benga minu mbe fédération kono kabini nye kurungo o bela jele de fora uyo fo minge ikado sebenekela do ye famiyalike nga halibi naka bi do kono buson akoni ya takalaje boje bate ka don aiwa mingo ni nye awani ma minu mbole flala boje bate ka don olu ko ni minu take mangan langulun didi boje bate namara kerana ya mbwala ya keta boje bate akoni ko ere takalaje akundi so bema wo sabula minye wulika joni jetemine ikado bavie mamtuturi minye Bamako balonda nyemo ye ani marabulu olu bela jele de ko bavie sabula bavie barani fin minu ndamene boje bate nyadimi vurado kodimi vurate uba fe de kalaba boje bate kado Mali ambe de kilenye na nye nywanza masama dabla boje bate kajugu ya dabla mimi se mina ukatula bavie bi balonda do boje bate kado balonda kadai sabula anyema soba no efiba ni fifai abo chamanja kulula ningunye sebanye anye mimbo independant kono akabi bolla karamo da batwara ekwante bitabla ya boje bata ambe bitabla ya PPU kado mobile kura bembulu akai ko haval a essence mbi mobile kura soro ibe saka do furula de ango dun odi mobile kura saka kodoa amo ni sansman na mo dun biwa mo dun shinini ni ne saka do furula ami mina na den wa kilenye otina nyame do furula fanaja boy wote kano ni mbora ya shansa menye shi Petro Bamama essence nyuma essence saniale katanga mobile fala tep ikado haval ikado dérégération de véhicules boy wote ikado Allemagne chinois farla nyanga kamole mingi wuli bibe ikata tuguna motor la